Sunna TV nali diyaranye. Sunna TV nali diyaranye. Ala kira kanubawo. Qur'ana kallambawo. Qur'ana fobagawo. Ngo sunna fobagawo. Silameya demebawo. Silameya kanubawo. Ala kira kanubawo ko kadanye. Sunna TV nali diyaranye. Silame usewara. Koronfema usewara. Lebima usewara. Kenyakama usewara. Bayanfema usewara. Malide usewara. Nizerika usewara. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبال ما أمبي الله سبحانه وتعالى تن كبركة داك ولي نمانون ka nema wula nema min ka ca na an tɛ se k'a jate k'a ban. O kɔfɛ an b'a ɲini masa subhanahu wa ta'ala fɛ a ka nema ni kisi jiri kiraba in kan a n'a ka sahabaw n'a ka so dunkew ani maa min baara kɛ n'u ka taasira ye fo ka taa salikiyama don ma. Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen fara ala kira ka jama ka diɲɛ ni lahara. N balima lamɛnbagaw, an b'a bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli. Ni y'an ka walada sigida sabanan ye. Walada min b'a la n'an ye walada in yɛrɛ titiri kɛ an balimaw, alhuququl mushtarakatu bayna zawjayn allati tuqamu alayha as-sa'adatu az-zawjiyya. An ko hakɛ minnu bɛ yen ni cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bi jɛ a la, hakɛ in bɛ wajibiya cɛ ka cogo min a bɛ wajibiya muso ka ten. Nka n'a hakɛ sabatira furu la, a bɛ kɛ sababu ye ka na ni kunanja ye, ka na ni hakilisigi ye, ka na ni lafiya ye. O hakɛ an y'a di fo kana se hakɛ 6nan ma. Hakɛ 6nan min n'an ko k'o de ye haqqu tajmil. Haqqu tajmil o kɔrɔ ye k'i cɛ ɲɛ, muso k'a yɛrɛ cɛ ɲɛ a cɛ ɲɛ kɔrɔ, cɛ fana k'a yɛrɛ cɛ ɲɛ a muso ɲɛ kɔrɔ. Cɛ kasa ka ja a muso ɲɛ kɔrɔ, a muso nun kɔrɔ. Muso yɛrɛ kasa ka ja a cɛ nun kɔrɔ. Cɛ ye ko ka ɲɛ a muso ɲɛ kɔrɔ, muso yɛrɛ ye ko ka ɲɛ a cɛ ɲɛ kɔrɔ. Cɛ ka kɛ mɔgɔ sanuman ye a farikolo la, a ka finiw la, a ka samaraw la, a ka lahalaya bɛɛ la. Muso yɛrɛ ka kɛ maa sanuman ye a farikolo la, a ka donfiniw na, a ka samaraw la, a ka lahalaya bɛɛ la. Ko nin bɛ kɛ sababu ye ka kanu jidi, ka kunanja sabati, ka hakilisigi bila furu kɔnɔna la. O tuma la an ka ladegeliba fɔlɔfɔlɔ ye maa min ye o la, o ye alakira ye sallallahu alayhi wa sallam. Maa kun don, a kaanafini jɛlen don, a farikolo jɛlen don, a dakɔnɔna jɛlen don, a kasa ka di, a tɛ tulonkɛ kɛ nɔgɔ la. Nɔgɔ kun man di alakira ye, a t'a fɛ. Nɔgɔ man d'a ye, nɔgɔlenya man d'a ye, kasa goman man d'a ye, yecogo jugu man d'a ye. Alakira de kasa kun ka di ka tɛmɛ an bɛɛ kan, a yecogo ka ɲi ka tɛmɛ an bɛɛ kan, a ka sanu ka tɛmɛ an bɛɛ kan. Ni maa min ko k'i bɛ alakira fɛ, e man ka kɛ maa nɔgɔlen ye dɛ. Ni maa min ko k'e bɛ alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam, e man ka kɛ maa nɔgɔlen ye dɛ. Ni maa min ko k'e bɛ alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam, e man ka kɛ maa yecogo jugu ye dɛ. Ni maa min ko k'e bɛ alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam, kasa jugu man ka ye e nɔfɛ tuma bɛɛ dɛ. Ni maa min k'e bɛ alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam, e ka sokɔnɔna kasa man ka bɔ dɛ. O tuma la ni alakira kɔni saniya la, nɛɛma ni kisi b'a ma, an fana k'an ka tugu a nɔ o saniya la. O tuma la saniya ye alakira ka sunna dɔ ye sallallahu alaihi wasallam. Yecogo ɲumanya ye alakira ka sunna dɔ ye sallallahu alaihi wasallam. Kasa duman ye alakira ka sunna dɔ ye sallallahu alaihi wasallam. O de la don min na a ye yɛrɛ bonya fɔ. A kumana yɛrɛ bonya kan. Yɛrɛ bonya man ɲi, yɛrɛ bonya man ɲi. Sahabacɛ dɔ bɛ yen, o ko a ma ko ala ka ciba, i yɛrɛ bonya ko fɔ an siranna dɛ. A ko ne kɔni ye maa ye, ne fa tuma bɛɛ
ne bɛ n ko ka n jɛ ka n farikolo saniya n donfini fana i b'a sɔrɔ o ka sanu a jɛlen don n ka samara o ka sanu a jɛlen don n'i ye ne ye dɔrɔn n yɛrɛ jɛmɛ n ka fini bɛɛ jɛmɛ n ka sabara bɛɛ jɛmɛ o tuma na o ye yɛrɛ bonya de ye wa alakira sallallahu alaihi wasallam alakira ko a ma a ko la a ko tɛ yɛrɛ bonya ye o a ko ka d'a kan Alahu subhanahu wa ta'ala ye masa sanuma ye saniya fana ka di Ala ye o tɛ yɛrɛ bonya ye dɛ a ko yɛrɛ bonya ye min ye a ko de ye ka tiɲɛ dogo ani ka jɔn mɔgɔw la yɛrɛ bonya de ye ka tiɲɛ dogo i tɛ sɔn tiɲɛ ma i tɛ sɔn tiɲɛ ma ni tiɲɛ fɔra i bɛ ban k'a minɛ ka to ngalon kan a ko ye yɛrɛ bonya ani ka jɔn bɛɛ la e tɛ maa si jate ne Muhamadu kuma ne bɛ karisa jate wa ne bɛ nin jate nin bɛ ne bɔ mun na k'o de ye yɛrɛ bonya ye Alakira yɛrɛ bonya koron k'a bila fɛn fila la maa min bɛ ban tiɲɛ na a t'a minɛ o tɛmɛnen kɔfɛ maa min a bɛ jɔn bɛɛ la a tɛ maa si jate a ko ɲɔ tɛ k'i farikolo jɛya k'i kanafini jɛya k'i ka samara jɛya k'i ka bolimafɛn ko k'a jɛ o tɛ yɛrɛ bonya ye dɛ o ye saniya di o tuma na Ala ka saniya bila an ka furu la an balimaw hakɛ 7 o ye haqqul mubasharatil jinsiya an balimaw ni hakɛ in ye hakɛ ba ye a k'a faamu tuma dɔw la dɔw tɛ nin filɛ hakɛ ba don dɛ furu kunanja a hakili sigi a n'a basigi k'o 7 ye Ala ye furu suna ni farida min bila n'o ye dilan ye k'o di cogo ɲuman ɲɔgɔn ma k'a ɲɛ o bɛ na ni hakili sigi ye furu kɔnɔna la bɛɛ kan k'i janto nin na mɛ an kan ka fɛn fɔlɔ min faamu nin na n'o faamuyali tan bɛ ka bɛɛ dan i bɛ seli kɛ cogo min ka baraji sɔrɔ ka sun kɛ cogo min ka baraji sɔrɔ ka hiji kɛ cogo min ka baraji sɔrɔ ka sarakati bɔ cogo min ka baraji sɔrɔ ka kuranɛ kalan cogo min ka baraji sɔrɔ i ka da la ni muso sera ɲɔgɔn ma baraji bɛ d'i ma a fana ye Ala bato de muso fana k'a dɔn e kɛ o kɛ ka e cɛ se o se i ma baraji bɛ sɛbɛn i kun cɛ fana se o se e ma baraji bɛ sɛbɛn cɛ kun fo an ka nin de dɔn k'a fara an ka Ala batow kan an kana jate minɛ dɔrɔn k'a fɔ ko an ka adamadenya nege dɔrɔn don la o tɛ dɛ ka d'a kan kira Muhamad sallallahu alaihi wasallam a y'i kanto sahabaw ma don dɔ la a ye baara ɲuman jate k'a jate a nana se yɔrɔ dɔ la ko wa fi bud'i ahadikum sadaqa a ko sahabaw aw dɔ la kelen a se o se a muso ma Ala bɛ sarakati de baraji d'aw ma a se o se a muso ma dilan na Ala bɛ sarakati baraji d'aw ma y'a dɔn Ala hinɛna anw na dɛ n'i ye dɔw la i b'a fɔ nin ye plaisir dɔrɔn de ne ni muso bɛ n diya mun baraji b'o la baraji b'a la sahabaw yɛrɛ nin dege ka kira jaabi u ko kira ma anw dɔ la kelen an nege nk'anw nege de don anw de bɛ se an muso ma an nege kama k'an nege basi mun baraji b'o la kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ne ko n'aw dɔ la kelen n'i taara walimuso jinaya Ala tɛ jurumu se b'i kan na o ko a ko ni Ala ye jurumu d'i ma jinaya la Ala dun ye masa laadiri de ye masa tilennen don o tuma la i yɛrɛ n'i furumuso a ka dilan a bɛ dilan min bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ i halala i furumuso i ye min woro bɔ k'a furu siri Ala ka sariya la baraji bɛ d'i ma o la kana siga o la fiyewu tuma la n balimamusow o y'a dɔn ni n'aw ye nin faamu ka ban ko dɔ bɛ aw kan ka sen b'o la o ye balawu ye dɛ Ala kana kɛ muso si jogo ye minnu bɛ dilan tigɛ u cɛ la ko punition punition e ka punition kɛra dilan tigɛ de n'a ni cɛ ye kuma kɛ dɔrɔn a ka ɲi a ɲɛ bɛ sɔrɔ ne tɛ a ɲɛ bɛ sɔrɔ ko mɔgɔ tɛ samara don i sen na k'i ka sokɔnɔ ɲinɛ kɔni fɛn e bɛ ne sɔrɔ yan o y'a daminɛ ne de ye koyi tuma la cɛ kɔni tile 1 tile 2 dɔgɔkun 1 cɛ bɛ lajaba sa dilan tɛ yen n balimamuso ye ko se i yɛrɛ ma koyi a ka hakɛ don sariya si tɛ yen min y'a daga i ka dilan tigɛ a la Alakira Muhamad sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ an ye a ka hadisa la a ko idha da'a ar-rajulu zawjatahu li hajatihi falta'tihi wa in kanat 'ala at-tanur a nana sahih Muslim kɔnɔ ko ni cɛ y'a muso wele ka na dilan ma ko hali n'a sɔrɔ i bɛ tobili de la kuma la surunyala i bɛ min faamu e bɛ min faamu an yɛrɛ ka laada la n bɛna f'i ye o cogo de la ko ni cɛ y'i wele ka na dilan ma hali n'i bɛ tobili de la daa wulilen don i ka daa wulila i ka na bɛɛ ka furufuru a bɛna bɔn ka tasuma bɛɛ faga ka nako yɛrɛ dabila k'i ka taa n'a nana an na nakura tobi hadisa n'i bɛ fɛ k'a faamu bamanankan yɛrɛ la o de ye nin
da wulilen don n'a bɛ ka furufuru i cɛ ko k'a mago b'i la o to yen i ka taa n'a tilala i nana na wɛrɛ da sigi i kana a ka wele kan segi fiyewu cogo si la i y'a dɔn nin bɛ fɔ ko min na o kɔrɔ o ko de ka gɛlɛn quoi i b'a labato de i b'a labato ni darula wɛrɛ tɛ a nana hadisa wɛrɛ la ko ni aw musow aw dɔ la kelen cɛ y'a wele ka muso cɛ y'a wele ka na dilan ma a banna a ye dilan ɲini a fɛ a banna a ye dilan ɲini a fɛ a banna ko mɛlɛkɛw bi si k'a danga fo ka taa dugu jɛ mɛlɛkɛw bi si ka muso in danga fo ka taa dugu jɛ a nana riwaya wɛrɛ la ko mɛlɛkɛw bi si ka muso in danga fo a cɛ ka taa jɛn a ma waati min tuma la n balimamuso fɛn min kɛra ala bato ye k'a kɛ baraji ye o yɛlɛmɛna ka kɛ bɔnɛ ni balawu ye e ka ni jogo ye la dilan tigɛli cɛ la o tɛ punition ye o punition sariya m'a daga i k'o kɛ o ma ɲini fɛ o t'i ka ko ye ala ma ordre d'i ma k'i k'o kɛ a ka hakɛ don a d'a ma n'aw kɛlɛla dilancogo wɛrɛ b'o la fura wɛrɛ b'o la bɛn kan ka ɲini o fɛ sira wɛrɛ la min ni dilanko tɛ kelen ye dilan kɔni k'o tigɛ i cɛ la i sen bɔ o la ala m'o hakɛ d'i ma n'i ma farati o la ala ka danga bi jigin i ka di ni mɛlɛkɛw si la ka maa min danga i y'a dɔn o ko gɛlɛyara sa dɛ n'a fɔra k'u bi si k'i danga su kelen ne ye su 7 k'o la dun i y'a dɔn e ka danga ko kɔni o kɔni o cayara sa dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma o tuma na dilan an k'a dɔn k'a fɔ furu dilan hakɛba de don a bɛ kunnadiya sabati furu la ni cɛ bɛ dilan sɔrɔ a muso bolo lafiya la ka a nimisi wasa a bi hakilisigi bila furu kɔnɔ ka kunnadiya bila a kɔnɔ muso fana bɛ dilan sɔrɔ a cɛ bolo nimisi wasa la a bɛ hakilisigi bila a kɔnɔ n'an ye muso ta fɔ an bɛna cɛ fana ta fɔ cɛ fana ka taa si ka yaala ka si ka girin an balimaw surtout an ka bi denmisɛnninw an bɛ kuma u fɛ ala ye wari di minnu ma ala ko t'u ka ɲɛnamaya la ka wariden furu k'a bila so kɔnɔ ka taa si ka yaala ka si ka girin 2 heures du matin 3 heures du matin ka na don muso kan ka sɔrɔ k'a fɔ k'i sɛgɛnnen don k'i da ka sunɔgɔ i y'a ka hakɛ tiɲɛ dɛ ka d'a kan i taara girin minnu nɔ kɛnɛ ma n'i taara ka taa a ka dilan di olu ma o ye haramu sira di ale de ta ye halala sira ale de ka kan n'a ye tuma la an ka sabali n'ala ye muso kelen d'i ma kaban i ka diɲɛ muso bɛɛ kɔ sa fo n'i ye woro wɛrɛ bɔ ka filanan furu n'o tɛ kanu sira kan jinaya sira kan tulonkɛ sira kan diɲɛ muso bɛɛ ye k'a to yen kariya n'i ka muso kelen ye o de y'i muso ye n'o dir'i ma kaban a banna n'i bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ ta filanan ta ala y'a daga ye baasi t'a la n'o m'i bɔ sabanan ta ala y'a daga ye baasi t'a la n'o m'i bɔ naaninan ta ala y'a daga ye baasi t'a la naani kɔni i sago bɛ sɔrɔ o la dɛ ɲɔtɛ n'i taara 5 la don o don i b'an ka misiri ye k'a to yen dɛ i tɛ taa 5 kɔnɔna ka se anw kɔfɛ yan an b'i gɛn ka bɔ an ka misiri kɔnɔ a mana gɛlɛya cogo o cogo ala ye naani d'i ma i wasala bɛ sɔrɔ o la n'i k'i bɛ muso jɛman fɛ i na fɔlɔ kɛ jɛman ye n'i k'i bɛ jamanjan fɛ filanan i n'o janya ni surumani nana diya ye i na taa surumani na en tout cas qualité min ka di i ye a bɛɛ bɛ sɔrɔ naani na ala y'o bɛɛ de kɛ i ka wasa i kana jinaya kɛ n balimakɛ tuma la nin bɛɛ la a y'a janto dilanko la dilan n'i y'a bila i miiri la dɔrɔn ko ala bato don baraji don sarakati don o tuma la o bɛ yɛrɛ bila i ka se ka i muso ka hakɛ d'a ma o bɛ muso yɛrɛ bila a ka se ka cɛ ka hakɛ di a ma ka d'a kan a bɛ bila i miiri la nin tɛ ko gansan ye koyi nin tɛ nege dɔrɔn ye koyi nin ye ala bato de ye ni fɛn min dun kɛra ala bato ye o ye mumini ka laɲini ye o ye silamɛ ka laɲini ye an bɛ ala subahana wa taala deli ala ka faamuyali ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma an balimaw o tuma la hakɛ 8nan o de ye haqqu tarwih haqqu tarwih o ye jumɛn ye an balimaw o de ye ɲɔgɔn nisɔndiya ɲɔgɔn nisɔndiya ka ɲɔgɔn nisɔndiya ka tulo ka yɛlɛ o de ye haqqu tarwihi a ka kan furu ɲɔgɔn fila k'u janto la an ka furuso ninnu kɔni kan ka kɛ tulo ni yɛlɛ yɔrɔ de ye an ka furuso ninnu kan ka kɛ barokɛ yɔrɔ de ye an ka furuso ninnu kan ka kɛ nisɔndiyaso de ye an ka furuso ninnu kan ka kɛ ka ɲɔgɔn sagola kuma fɔ ka ɲɔgɔn sagola wale kɛ an balima alisilamɛw a furuso ninnu kan ka k'o de tulo ni yɛlɛ ɲɛkumu yɔrɔ tɛ ɲɔgɔn neni yɔrɔ tɛ ɲɔgɔn bugɔ yɔrɔ tɛ n'an y'a k'o ye o tuma na laɲini ma sabati dɛ laɲini ma sabati n'o tɛ laɲini ye min ye a kan ka kɛ ni lafiya yɔrɔ ye a kan ka kɛ tulonkɛ yɔrɔ ye a kan ka kɛ yɛlɛ yɔrɔ ye
a kan ka kɛ ka ɲɔgɔn sago kɛ ka baro dumanw kɛ ka yɛlɛ an balimaw k'an ni lafiya furuso kan ka k'o de ye e ka alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani Jabir bun Abdallah i k'u ka kisa lamɛn min nana Sahihul Bukhari kɔnɔ Jabir bun Abdallah a ye muso furu a nana fɔ alakira ye nɛɛma ni kisi b'a ma ko ale ye muso furu kira ko a ma ko i ye muso min furu a ko npogotigi don wa finitigi de don Jabir bun Abdallah ko ala ka ci b'a ma ko tiɲɛna ne ye finitigi de furu quoi min delila ka furu kɛ ka tɛmɛ n y'o de furu an balimaw kira y'a fɔ a ye kira ye min fɔ a ye o lamɛn a ko a ma fa halla jariyatan tula'ibuha wa tula'ibuka wa tudahikuha wa tudahikuka alakira y'a fɔ a ye ta a nana hadisa wɛrɛ la ko halla ja'altaha bikran tula'ibuha wa tula'ibuka a nana ni nacogo fila bɛɛ la kuma kɔrɔ ye di alakira ko a ma ko hali kun k'a kɛ npogotigi a ko ka d'a kan n'i y'a kɛ npogotigi ye i n'o bɛ tulon kɛ i bɛ nisɔndiya i bɛ tulon k'a fɛ a yɛrɛ bɛ tulon k'i fɛ aw na yɛlɛ aw na ɲɔgɔn nisɔndiya a ka du kɔnɔna la y'a ye i bɛ tulon k'a fɛ a yɛrɛ bɛ tulon k'i fɛ e bɛ yɛlɛ ale yɛrɛ bɛ yɛlɛ e bɛ nisɔndiya ale yɛrɛ bɛ nisɔndiya alakira ye nin de fɔ sallallahu alaihi wasallam o kɔrɔ ye ko ja furu ye ka tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ furu ye ɲɔgɔn musalaha de furu ye tulonkɛ de ni cɛ bɔra baarakɛyɔrɔ la a n'a muso ka sigi ka tulo ka yɛlɛ ka baro dumanw kɛ k'aw yɛrɛ nisɔndiya ka tulonkɛw kɛ ka bololakaraw kɛ an ka sokɔnɔna kan ka kɛ ten de k'a kɛ alijinɛ ye an balimaw n'o kɛra cɛ yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ ale ka bɔ baarayɔrɔ la muso yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ cɛ kana ka d'a kan ni cɛ nana ale ka nisɔndiya daminɛ la tulo ni yɛlɛw daminɛ la tulonkɛw daminɛ la bololakaraw daminɛ la a bɛ baroninw bɔ a bɛ yɛlɛ a bɛ ɲɔgɔn nisɔndiya alakira o de fɔ Jabir bun Abdallah Jabir bun Abdallah y'a jaabi ni mun ye n fa banna a ye ne balimamuso 9 de to so kɔnɔ o balimamuso minnu bɛ yen n ye muso in de ta a ka kɛ finitigi ye ale delilen bɛ cɛlasigi baara la a k'olu ladon ne ye n'o tɛ n tun b'a kɛ npogotigi ye alakira ko tiɲɛ na e ka laɲini ɲɛna e ta kan ka kɛ finitigi ye ka d'a kan laɲini bɛ e la finitigi furuli la mɛ n mago bɛ yɔrɔ min na hadisa la kira yɛrɛ de bɛ k'a fɔ ko a k'a kɛ npogotigi ye ko parce que u na tulo kɛ ɲɔgɔn fɛ u na yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ u na ɲɔgɔn nisɔndiya y'a ye u na barow kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o kɔrɔ ye ja an ka furu ninnu sigilen don baro ka tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tulo ka yɛlɛ ka ɲɔgɔn nisɔndiya an ka furu sinsin b'o de kan alakira yɛrɛ filɛ k'o fɔ yan o tuma la ni min ta kɛra ɲɛkumu ye o tuma na i ye alakira ka kumakan sɔsɔ o la sa dɛ ni min ta kɛra ɲɛkumu ye i ɲɛ ti dayɛlɛ fiyewu k'i muso yɛrɛ lajɛ i ye alakira ka kumakan sɔsɔ o la o tuma la an balimaw an ka sabali an ka sabali an ka sabali n ye Mali an ka Mali arajo so dɔ bɛ yen u bɛ to ka émission dɔ kɛ an balimaw émission in bɛ kɛ furuso kan hali n'a sɔrɔ silamɛya kumabaw t'a kɔnɔ u b'an ka adamadenya laadaw fɔ a kɔnɔna la Mali animateur dɔ don n ye kuma dɔ mɛn a ka kuma dɔ la n ye kuma in n ye jateminɛ k'a kan kosɛbɛ a ko n'i jɔlen don goudron da la circulation na ko n'i ye mobilitigi min natɔ ye mobilitigi muso dɔ b'a kun valan b'ale bolo ale yɛrɛ ni muso in bɛ baro la f'a bɛ ɲini ka ɲinɛ valan yɛrɛ kɔ a bɛ yɛlɛ muso bɛ yɛlɛ k'a ka ca la k'o caman y'o ka kanu muso de ye k'a muso tɛ ko n'o tɛ ko n'i ye min muso y'a kun k'i b'a sɔrɔ muso bɛ ka kɔrɔ filɛ cɛ bɛ ka tilebe filɛ a ɲɛ kumun bɛ valan kan f'a bɛ ɲini ka sira jɛ bon ni nin ko kɛra a man ka kɛ tan o ni contraire de la i ni muso de kan ka yɛlɛ muso de kan ka don i kun mobili kɔnɔ e kan ka ale de don i kunna a baro kɛtɔ bɛ mobili kɔnɔ a bɛ yɛlɛ ka kule i b'a fɔ ko kanimɛmaw nin ye ni muso de a n'a muso de filɛ ka baro kɛ tan ka tulo ka yɛlɛ a b'o kɛ mobili kɔnɔ cogo min sokɔnɔna ka jugu ye ni maa min donna a ka so f'a k'a fɔ o tuma na e muso y'i kanimɛ muso de ye sariya bɛ nin de ɲini an fɛ nka nin bɛ ɲini ka taa k'an dan dɛ silamɛw fɛn bɛɛ kɛra ɲɛkumu ye kɛlɛ k'a sɔrɔ e dun bɛ taa yɛlɛ walew taw fɛ kɛnɛma n'i nana i ka so ɲɛkumu e yɛrɛ k'a lajɛ kɛ nin ko in min ɲɛ o ti ɲɛ dɛ k'a sɔrɔ n'a fana y'a muso yɛlɛtɔ ye dɔw fɛ o bala i bɛ taa yɛlɛ u fɛ i t'i yɛlɛ ne fɛ so kɔnɔ e yɛrɛ bɛ yɛlɛ ale fɛ wa e t'i yɛlɛ a fɛ ne t'i yɛlɛ a fɛ a bɛ yɛlɛ e fɛ cogo di nka ko e de b'a daminɛ o
mais al ni dɔ bɔra so kɔnɔ ni muso yɛlɛl'o fɛ ko bisimila kosɛbɛ n'o taara a filɛ i filɛ ka nin kɛ na i b'o kɛnɛ na wa e yɛrɛ b'o k'ale la wa o tuma la sɔnni i k'ale ɲini jalaki i b'i yɛrɛ de jalaki an balimaw ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo alakira muhamad sallallahu alaihi wasallam ale min ka fisa an bɛɛ lajɛlen ale tun bɛ ko nɔgɔya musow bolo haku taruwihi fɛn caman de b'a kɔnɔ koyi a fɔlɔ ye baro e bɔra baarakɛyɔrɔ la i muso wele a ka t'i da sigi a ka baro kɛ sariya y'a daga i y'alo baro kɔnɔna la i ka nkalon tigɛ ko baasi t'a la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen taruwihu dɔ ye jumɛn ye taruwihu yɛrɛ kɔrɔ ye ni lafiya a ka ɲɔgɔn ni lafiya i muso ni lafiya k'i ni lafiya o tɛmɛnen kɔfɛ n'a y'i ja su dɔ fɛ i ma sɛgɛn kojugu baara la i nana a fɔ a y'i ka fini don an ka bɔ i k'a ta i ka mɔbili la a ka taa le restaurant dɔrɔn hali n'a ma sigi ye ka dumuni kɛ sa dumuni san i ka boisson san i n'a ka taa munumunu dugu kɔnɔna yɔrɔ dɔw la n'a tilal'o la ka taa yɔrɔ dɔw lajɛ a ka segin ka na hali n'a sɔrɔla foire bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la i n'a ka taa kɛ foire kɛyɔrɔ la n'a sɔrɔla minɛn dɔw bɛ yen min wari b'i kun a se b'i ye o da ka di o dɔ san ka d'a ma cadeau ye hali n'a to a ka dumuni san a ka boisson san n'a nana so kɔnɔ a ka n'a sigi k'a ka dumuni kɛ a k'a ka barow kɛ nin bɛɛ ye taruwihu de ye quoi ka bɔ n'a ye a ka yaala ka bɔ n'a ye a ka yaala a ka taa sen na yaala i y'a faamu hali n'o sen na yaala taara bɛn muso yɛrɛ balima dɔw bɛ a ka taa foli bila olu la i tanti dɔ bɛ yan fɛ an ka taa foli bila o la i bɛnkɛ dɔ bɛ yan fɛ an ka taa foli bila o la walima ne yɛrɛ bɛnkɛ dɔ bɛ yan fɛ an ka taa foli bila o la a bɛ mɔbili boli ka taa jɔ olu ka da la ka don k'olu fo a bɔra a taara mɔgɔ fila fo a bɔra a taara sabanan fo a bɔra a taara restaurant na a y'a ka dumuni san a nana so kɔnɔ a y'a sigi a ye dumuni kɛ an balimaw nin bɛɛ tɛ ni lafiya ye wa taruwihu kɔrɔ de ye ka ni lafiya a ka ɲɔgɔn ni lafiya cɛ ka muso ni lafiya muso yɛrɛ ka cɛ ni lafiya fo nin de ka ye furu la baro duman b'o la kuma duman b'o la ka barow bɔ ɲɔgɔn ye ka yɛlɛ ka bɔ ka taa yaala o b'o la an balimaw alakira ye nin kɛ k'a kɛ fo ka taa fɛn dɔ k'a la anw yɛrɛ ma se ka min kɛ sallallahu alaihi wasallam an y'o fɔ an ka wajilu la ka caya an bɛ taa ka segin a kan a bɛɛ ye mɔgɔw k'a faamu taruwihu taara se yɔrɔ dɔ la kira fɛ fo a n'a furumuso ayisa y'u jɔ ka boli kɛ wajulikɛlaw bɛ nin fɔ fan bɛɛ u b'a mɛn k'u jɔ ka boli ka terrain ci k'u jɔ ayisa kɔɲɔmuso ma wulila dɔrɔn ayisa tɛmɛna a ye alakira dan sallallahu alaihi wasallam kira ye mun kɛ a ye fɛɛlɛ kɛ a y'a to ayisa yɛrɛ ye farikolo ta ka poids ta ka giriya alakira y'a dɔn sisan poids bɛ muso in na a giriya la sisan n'an bolo la n bɛ sɔn k'a dan a ye kekuya ni fɛɛlɛ k'a la a ko bon an bɛ se ka segin a kan o segira a kan o la u jɔra alakira yɛrɛ tɛmɛna alakira ye ayisa dan a sera a ma a ko bon i ka kelen ka kelen an tɛ boli bilen i ye n dan siɲɛ kelen n y'i dan siɲɛ kelen bon ni an balimaw ko ye nin de ye o tuma la a nɔgɔyi muso bolo a nɔgɔya bolo a ka ɲɔgɔn ni lafiya i y'a ye alakira muhamad sallallahu alaihi wasallam a ye nin de fɔ hanzala ye i y'a ye tuma min na n'a ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam ko a ko abubakar ma ko n'ale bɔra alakira kɛrɛfɛ ale bɛ taa baro k'a muso fɛ k'ale kɛra nafigi abubakar ko k'an bɛɛ b'o kɛ koyi n'an sera so n'an musow bɛ baro kɛ an bɛ kula an bɛ yɛlɛ u nana kuma fɔ alakira ye kira ko a ma a ko la a ko n'a sɔrɔla law kuntum tadumuna ala ma takununa indi la safahatkumul malaika a ko n'a y'a sɔrɔla aw bɛ kɛ aw musow kɔrɔ cogo min k'a bɛ bɔ ne alakira fɛ yen ni limaniya min k'a bɛ taa n'o limaniya y'a kaso ka segin n'o ye fɛn ti b'o la a ko mɛlɛkɛw b'u tɛgɛ d'aw ma kare kɔnɔ a ko walakin sa'atun ba'da sa'a a ko nka a b'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo koyi n'aw nana ne fɛ yen an bɛ limaniya kumakanw fɔ ka hadisaw fɔ ka kuranɛ ayaw fɔ limaniyaw bɛ yɛlɛn an bɛ kasi n'an seginna ka taa so kɔnɔ an bɛ taa ni lafiya n'an musow an bɛ baro kɛ ni te ka d'an ye an b'o min i y'a faamuya b'a la n'an bɛ taa ka taa yaala ka fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ k'a ni lafiya n'an seginna ka na an bɛ tila ka na alako la a b'o min fana kɛ o bɛɛ ye alako fana de ye i m'a mɛn hadisa la ko ni mɔgɔ i ni balima silamɛ n'a ye ɲɔgɔn kunbɛn i y'i tɛgɛ d'a ma ale ye tɛgɛ minɛ e yɛrɛ y'a tɛgɛ minɛ a y'a jɔ n'a ye alakira ko k'a jurumu bɛ ben i n'a fɔ jirifurajala bɛ ben a b'o cogo la e bɔra dugu kɔnɔ i muso y'i tɛgɛ minɛ o tuma la a ye tɛgɛ minɛ e yɛrɛ y'a tɛgɛ minɛ ni kanu ye a jɔ mɛ a bɛ ka ɲɔgɔn fo da la k'i jurumu bɛ ka ben i muso ta bɛ ka ben i n'a fɔ jirifurajala bɛ ben cogo min na o tuma la n'o kɛra kana a tɛgɛ bila bilen koyi a ti jɔ n'o ye sa ka 30 minutes kɛ walasa jurumu ka ben parce que tant que a tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɔnɔ aw jurumu bɛ ka ben
hɛrɛ ba de b'an ka ko ninnu na mɛ an bɛ ka gɛlɛya ɲɔgɔn bolo k'a sɔrɔ a fɛn o fɛn a bɛɛ ye baraji de an ka sigi ka baro kɛ baraji an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baraji an ka bɔ ka taa yaala baraji an balimaw hali dilan min bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ baraji o tuma e bɛ mun ɲini bilen i y'i pari muso ɲɛkɔrɔ baraji a y'a pari ɲɛkɔrɔ baraji i y'i kasa ja a ye baraji a bɛɛ baraji nka an gɛn bɛ k'o kɛ ko wɛrɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma avant dire haqqul ghira ka keleya i muso la a ka kɛ keleya hakɛlama ye kira ka sahaba dɔ bɛ a tɔgɔ ye ko Saad bin Ubada a nana kira ɲininka a ko ala ka ciba ni a ko n'anw dɔ la kelen bɔra dugu kɔnɔ sisan ka na muso ni dɔ sɔrɔ so kɔnɔ o tuma la an m'an ka maga a la fo an ka na ni seere 4 de ye wa ka na muso ni cɛ sɔrɔ jinaya la an m'an ka maga a la fo an ka na ni seere 4 ye wa ala kira ko ɔhɔ a ko kira n kalenna masala min y'i ci ni tiɲɛ ye ne ka teli o ma dɛ ni ne ye cɛ ni muso ye so kɔnɔ n bɛ muru don a la de sahabaw yɛlɛla ala kira ko a ko a bɛ yɛlɛ a ka ɲɛmɔgɔ ka keleya la a ko ne bɛ keleya ka tɛmɛ a kan a ko wa ala bɛ keleya ka tɛmɛ ne kan a ko o de kosɔn ala ye haramu fɛn o fɛn haramu ko bɛɛ ala y'a bɛɛ kɛli haramuya an ma munna jugujuguya ala y'a haramuya parce que olu man di ala ye ka filankafɔya bɛɛ haramuya a ko tuma la ka keleya i muso la o de ɲininen don mɛ a kana kɛ dantɛmɛ ni fɛn o fɛn dantɛmɛ la a bɛ taa tiɲɛni ma i musow keleya la yɔrɔ dɔ fana bɛ yen cɛ dɔ bɛ kuma dɔ fɔ kan'a fɔ dɛ kojugu don dɛ dɔw b'a f'u da la de ne kɔni tɛ keleya muso la koyi n'a ye fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ bɛ bɛn ne ma a cɛ in man kɛnɛ kuwa a man kɛnɛ maa kɛnɛ tɛ e bɛ se ka wari bɔ i muso la ka na bila so kɔnɔ k'e tɛ keleya o la a bɔra i t'a ɲininkali kɛ a donna i t'a ɲininkali kɛ n'i balola ten i bɛ kɛ dayusu ye i bɛ taa jahanɛmɛ la dɛ ala kira ko la yadkhulu jannata dayus dayusu tɛ don alijinɛ la i muso i b'a contrôler n'a kan ka bɔ i ka bɔ a kalama n'a donna i ka bɔ a kalama i ka keleya la jogojugu fɛn fɛn b'a la i k'a ɲini k'a bɛɛ bɔ a la o de ye muso ka hakɛ yɛrɛ y'i kan na ala k'a hakili ɲuman d'an ma an balimaw a 10nan ni mun ye 9nan de ye 10nan ni laban at-ta'awunu fi ta'atillah cɛ ni muso a ye ɲɔgɔn dɛmɛ ala bato la parce que diɲɛlatigɛ mɛndiya bɛɛ a bɛɛ bɛ taa kuncɛ saya de la bon a bɛ taa kuncɛ o saya min na dɛ o tuma na a y'a jija a k'o saya ɲɛsigi ni ala bato ye nafila seli i ni muso ka jɛ k'a kɛ nafila sun aw ka jɛ k'a kɛ kuranɛ kalan aw ka jɛ k'a kɛ zikurulahi aw ka jɛ k'a kɛ wajulikɛyɔrɔ a ye ɲɔgɔn ta ka taa ye juma seli a ye taa ni ɲɔgɔn ye ni musow ka kalanyɔrɔ bɛ yen t'i muso bila ye fɛn o fɛn ye ala ko ye i jija i ni muso bɛɛ ka jɛ a la walasa aw ka lahara bɛ se ka ɲɛ cogo min na an balimaw o tuma la a ka ca la ni muso balola o lahalaya la ka balo ala ko kan ka balo diinɛ kan a ka ca la aw balola diɲɛna cogo min na furu duman kɔnɔ limaniya kan ala danaya kan a ka ca la lahara ala b'a kɛ ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn ye dɛ ala b'a kɛ ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn ye n'i b'a fɛ o ka kɛ o tuma na aw ka balo ala ko ka diɲɛ kɔnɔ yan kuma bi laban ni min ye a 10nan ani a laban o kɔrɔ ye furuso kunnanja n'a hakilisigi n'a basigi a ye ala ko bila a ka furu kɔnɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala ko kan ala ka faridaw dili nafilaw dili o tuma la fɛn o fɛn ye ala ko ye min ka di ala ye a y'o sinsin a ka du kɔnɔ min man di ala ye a y'o dabila cɛ ni muso ka nafila sun kɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka nafila seliw kɛ ka wituru seli ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye kuranɛ kalan e k'i ka kuranɛ kalan a fana k'a ta kalan zikuru a k'a ka zikuru kɛ ka sarakatu bɔ fɛn o fɛn b'a ka lahara ɲɛ a ka jɛ k'o kɛ an balimaw o tuma la ni nin kɛra a ka ca ala fɛ du kunnanja bi sabati an bɛ ala subhanahu wa taala deli o tuma la an ye hakɛ 10 min sɔrɔ ka di o de ye nin hakɛ 10 in faamuyali ko ɲuman a n'a baara ala k'o nɔgɔya ye n'a baara la ala k'a kɛ kunnanja ni hakilisigi ni basigi ye an ka duw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ aw ni ce aw ka lamɛnni na ani ce a ka kulomajɔ la an b'a fɔ k'an bɛn sigida wɛrɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh farafinna sɛwara alakira kanubaw ko ka d'an ye a sunna tɛ nali diyara n ye Qur'ana kalanbaw hadisa kalanbaw khutuba kɛbagaw sali cogo fɔbagaw ngosun fɔbagaw